aywa ola aslamew na jara Allahu ta'ala bi aw balmake naga kalane baw ñefe mali kono ya bamako yirma joya inshallah qado bugunina noye Allahu ta'ala ka jongeni noye ali sangare kemi wulila ka ba aw lafna folini islamé ken foli aw ñakro aka ala kama ni aw ma do ay ala ba do ay o kamale ni mangado ni ala mangay am yalla dili ala kan fi herela ala kan wuli herela am islam ni jeni la ala ka donul ci je karamo nous le guide spirituel des croyants nous el mufadilatu el murshid dal al kitabi wa sunna sadu ziwaza amba fo ka barka da ni genaka ka wali mando ka dugo ke kramo ka dugo ni nafe si jani kenaya labango nyuma dine kenken straka ya rabbi ala ko no ganai ala ningara moy anaka demoya ala ñu kalfa ela anaw ñaro ga demoya e Allah ta'ala mi nga kalfati ci ala ki jallula ko na moray on cherche la protection auprès de Dieu contre les Satan de celui qui dérobe l'homme à la poitrine ami tagani ni ala bafe kabo shaytana toroma shaytana mimmi jon washi adiskuna contre les féticheurs kabo domo dugu toroma no chenkalawo contre les hypocrites kabo jijugora saw toroma no e munafiqiwu madola olube na fo manima nyeka yela nga ka toro diskunte aw fe ala de budo ala ka doanute contre les renégats kabo mo munum filla uyirama ala ankishi kabo lu toroma o jonde mo min ya ba ala tala o tigi filla ayirama abi fo emi yere don wala ni yere don ibi ala don wani ala do ni ala ko daya o mutula wala an ga wele da beleje le lama ira aula ka fo an ga nyira do contre les vanitaires ala ka andisi kabo yere ira lo toroma badu yere ira la na ko ba yere ira na ma yere soro atilafia on da dawra nyini oti joro yini yira la de ko faale de kaye na ka wale daga le kele to fo o yira la ala ka dana ce waso banki ala ka donu ce contre les mauvais marabouts ala ka andi shi ka bo mori jugu toroma mori mi nga bare keni dawal juke janfa ani mogotonyo dazago ala de do ala do anuche contre les mauvais hommes ala kanjishi kaboche dugu toroma sabanga kira toroma khote sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ako musoka je janame te dugu soroy antu dole ala de do ala do anuche les mauvaises femmes ala kanjishi kabo musu dugu toroma o keledo Muhammadu ko tega je janame ye musu dugu soroy ni temi ye musu dugu soro aula ko o je janame soro la fiatiye wa sutratiye mle contre les bandes armées ala kanjishi kabo fama dugu toroma ne fama cheni kala
famam mi man na kundo faga kono famam ye dan sago ala kan niuka famam ya ke kenni jamfay ala ede do ala doanu che contre les mauvaises djinns ala kan ngi ci jinne jugu toroma o jinne jugu keme ka mogo do segebi o ga furu konnana akeme ka do segebi de wolo ko konnana akeme ka mogo do ni mogo do were fara ko bonyona pew ko be jinne jugu ka bare on ta do e ala de bado ala anya ni fe antichi ka bo jinne jugu toroma et contre tous les maux de la création ala antichi ka bo e ka david betoroma iye fon fenda on ta do e ala de bado toro mi mula ala doanu toroche wa mabane ala war doani toroche on yerawe munungla ala do ano toroche mbadew ni ko ala ka david baga e david doy mogo e david doy jine e david doy woklo ni e david doy sawara be o davenye neta don auto do be davenye nga moto mi me on mo circulation na o tela ka davenye o ye ala ka dave ka glani fenye osma ala do ani anyara ka glani fewte olu toro ala do no toroche anyara bolo e munu ngla ala do ano debuche ano toroche ya rabbi ala so aslamo namoray. On commence avec le nom de Dieu. Amma Damreni Allahu Ta'ala Trobagamé. Le clément qui manifeste sa clémence. Allah minye Dieu hine logole tigi. O chedre. Allahu Ta'ala Dieu hine logo. Kafri, Slamé, Ndefouila, Abela Dieu d'Osoro Dieu hine la. Le clément qui manifeste sa clémence. Allah Ta'ala, le miséricordieux. Allah miye lahara hine kerengere masai. Ay lahara da ko hine kerengere kabla ka dave do kono. Kerengere na noe adama de dowe. Ani jine dowe. Minu sirana alanye kabara nyimake. Uma dazago nyonga. Kagila ga nyonya morani nyimake liye. Uyere nyimake usegola. Foka tanse o kabila ba mando sayadwe. Olu welela ko les croyants et les croyantes. Ala danaba chemou ani ala danaba musulman. Ni ala danaba tanka laje mumniya kalbiye woroy. Ni kalini je abi fo ete mumniye kalbiye woro. A kalbiye folo emiye e yere kadda Allahu Ta'ala ka kilibanjala ka fo ala yekini. Mbadou ni darola kadala ko meleke ko echeye namana tola mbado ne darola kadala ko kira ko echeye galunte mbare ni darola kadala ko kitabu echeye kerengere na loye qur'ane ode ala manganye ka fo jibrila kana fo kire kadawa lemoniya kalbiye warabe kadalla hara jodola oya kalbiye durunay la ramanogo kadalla hara dola le dernier jour le jour de la rétribution kadalla hara la sawabi duru mega tiema keneka o kuma mi wora kadawla khason oma o lemoniya kalbiye durunay ama lemoniya kalbiye worona noye mumniya kalbiye worona labay odeye kadda latige nyumana ani latige jugumana mbadeu ni mani zara kadda wala o wora mi wele ko mumniya kalbiye ni edarola ebege jela kala ible la ni edarola ebege zoye ible la ni edarola ebege javanti keni kala ible la ni edarola ebi tiga nyama beke moko korofoni jamfani galola no mu'minun do yalla dina ya rabbi ala kange mu'mini le mi ko di la nema karangane ala le Dieu unique éternel tout puissant ala mi ekelem pede
ni fanga bɛɛ bɛ sɛmɛ ale ala la ala faamangara ni bi tigɛ ala min fɛ ka taa fili bɔgɔ la anw ka mɛn o ala ma waritigi bɛɛ ni bi caro ala min fɛ morikɛ ngara ni bi caro ala min fɛ a se bannen dufa sogo tolilen bi ala min sɔrɔ kaburu la ne ka mɛn o ala ma le Dieu unique et éternel tout puissant ala wɛrɛ se ni min tɛ kelen pe le sage ala min ye dɔnni masa ye masakɔrɔba ye ŋɔdɔ le seigneur des mondes Allahu Ta'ala min ye diɲɛ daba ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn daba ye Allahu Ta'ala ye a ye mun kɛ a ye kabakolo fara 7 labɛn k'o da n'a ka alaya kɛ vɛzɛya ye n'o ye kun fayakunu ye ama o kɔfɛ Allahu Ta'ala ye duguma fara 7 da n'a ka alaya ye ka sɔrɔ ka wele bila a ye sabati ala sɔrɔla ka dabɛn sɔrɔ da nin bɛɛ kɛra jɔnni kama a ka sayyidil bashari n'o de ye Muhammadu ye sallallahu ta'ala wa sallam nin bɛɛ kɛra o kama bisabu ala ko kuranɛ na certes nous avons établi la terre les cieux et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Mohammed paix et salut soit sur le prophète Mohammed aw Allahu Ta'ala ye dugukolo ni kabakolo ni a kɔnɔfɛnw da kira sanuma kama n'a tɔgɔ ye Mohamedi nɛɛma ni kisi bɛ o Mahamadu kan le maître du jour de la rétribution lahara jɔdɔ maraba masaba o ye Allahu Ta'ala ye ala in y'an mara nin dugukolo in kan yan lahara o de ye Allahu Ta'ala fana ka masaya kɛ yɔrɔ dɔ ye jɔn bolisi dankɛ i tile an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye le Dieu qui ne mange pas ala min di dumuni kɛ n balimakɛ n balimamuso bɛɛ dɔɔnin dun ala ti dɔɔnin dun a ti dumuni kɛ le Dieu ni somnolence ni sommeil ne lui prennent ala min ti sunɔgɔ wa ti jiŋɔ abada a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la kɛtaw la fɔtaw la miiritaw la yɛrɛ kelen ni bɛ min miiri n'i ma kɛ fɔlɔ fiyewu ala ko ne ɲɛ b'o la i kelen i ye min kɛ dogo la ni mɔgɔ min ye ko Allahu ala ko ale y'i ye mais mun le Dieu qui ne presse pas ala min ti pressé a ko ten dɛ a y'a sago kɛ walayi sɛnɛkɛla dansago la i sago kɛ i ta o y'o diɲɛ kɛ diɲɛ giri ni sara ni tigɛra ni ye dɔrɔn dugu jukɔrɔ yan i na dɔrɔn yan ala ɲɛ b'an le Dieu qui ne presse pas Allahu Ta'ala min ti pressé ngo ale ti kɔrɔtɔ abada i sago kɛ bamananw b'a fɔ bamanankan na ko mɔgɔ ti pressé i ba ka bolo ɲinɛ nɔfɛ ko ni ɲinɛ taara tant que jɛgɛ wusu bɛ e ba ka so kɔnɔ o bɛ ngalanin na ngalanin da wagalen don ka jɛgɛ wusu don a la ko ɲinɛni bɛ na wa ɲinɛni bɛ minɛ ala ko ne ti pressé le Dieu qui n'oublie pas Allahu Ta'ala min ti ɲina n balimakɛ n balimamuso ala ko a ti ɲina i ye jurumu min tiɲɛni min janfa min nkalon min tigɛ ni ɲina y'o san miliyari 800 ye ala ko ma ɲina koyi a bɛ ŋɔnɔ yan walayi ni ɲininka lahara don qui n'oublie pas masa in ti ɲina le roi des rois masa min ye faamaw ka faama ye masakɛ ngaraw ka masakɛ ngara o de ye Allahu ye n'i ka faama ye cogo o cogo a cu sumaya koyi i ɲɔgɔnna caman tɛmɛna dugukolo in kan minnu hali i sen t'u sɔrɔ c'est-à-dire e jɔlen t'u sɔrɔ hali u kimɛrɛ la olu tɛmɛna nin dugukolo in kan yan sigiba Allahu o y'olu ni tigɛ o bɛ bɔgɔ la e ko cogo di
ni yoro ina je me profite même profiter jumu ma su no ngolo daga ndiye ngolo koro ale de sam bakale zoro ni dugu kole nga aye etaji bakale njo ni dugu kole nga aye moti fale ma bakale buru ni dugu kole nga Allahu taala fan sirira ka so de bakale la dugu kole nga dongo do abi sanu mutukale bakale no dugu kolo ka o jumu jumatu shami tamana konnana masaka ngara munume ale bolu chala koy o jumu jumatu lazara selle ko na wulla ka bi yala kare kono bolon frangela ubi sotigi ma banani wuli onu ka so ale yere ya banani ni dengele nae ubi yanga kare kono sotigi ma bakele na ka so bi nyefe sotigi ma bakele ni so bi kofe sotigi ma bakele ni so bi ngilingara la sotigi ma bakele na ka so bi mangara la masaka ngara keme ki yanga olu nyonje na temena kare mi be Klebi wolobla o kare parfa kasati ba jumu jumatu taramini tutu amu gutira la mo ala ko ni Allahu taala niyo ni da ababi sa daga o ya no mani no te ala ko ne ko fenda ma benitke ma beba kul man ala afani fefe dugukolo bi kari kabakolo bi kari kiloko ni doloko ina baya kuluko ina baya bajiba ko ina baya kowaji ko ina baya aga etaju bi kariya almadeo bi saya jino bi saya woglo bi saya melego bi saya saya bi saya ba ere bi ba kato to ala kele mi adam no bala ba ala wala te ala kele mingo ko akomito o kele tay jodi maton be otuma leura deura famo ka famo alay malmake akunga kumaya l'envoyé des 313 prophètes et des 124 000 messagers Allah ta'ala mi yakira keme saba anitan saba ki ama wala sa anga bla Allah ta'ala ka sirat de kleleka ani nabi ma ba kemeni ba muga ani banani ala yo tiama taranga blaga sarfe keleka kira keme saba ani tan saba o kira au arama de o ma sega ongla nabi ma ba kemeni ba muga nani o kira o ma sega ongla saya nangla wallahi saya bindi ugla na magla saya bagla saya bagla da wajuli dado nikiro yi wajuli maso atwe kurana yi waje maso atwe ala ni saya na dala dumi no yi waje bi so na se be galo na saya ke sadre anga be galo na saya bane saya marmake atus me ifratu ala mi ye kiro na mu chama taranga blaga serve keleka le Dieu qui n'a pas conçu n'a pas été conçu et ne sera jamais engendré plus jamais alami amate wolo fema alami wolo o kore fate alamina bate alamina wa denge alami rafe wa tina denge alama denge wa ti denge ambare do ko nabla isa ala de asbunallah subhanallah nema jiba kuma Qur'anana nabi Isa ga kuma be Qur'anana surat Saf verset 6 Isa ko et quand Jésus le fils de Marie dit comme Mariam de Isa ko ala ma fo ale ala de Isa de Mariam de ko Otma Mariam de Isa ne ko ala de Isa bay Mariam anya bado Otma ne ko ala de o kore ko ala o tiga ko subhanallah ala ka samu furma ala ka samu de woloma ala dende Isa ala ka ni ala ka kira
ala ka nonyuma ala ka kabako ani ala ka kun fayakunu ko ke seydala ne mariama mais ala wu tale an farma da fatola batola o make ala denye aw wala sira ko fam ala e amma wawuta o bora adama la andi sega ko fay adama nga batola aw wala yo fam ala e isa bo mariama la babola famayula aw ko yalate hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni mashbay da hasaifurullah wa atu alayhi ni mashbay ko mariama de isa ko oh l'enfant d'Israël oh ya ou Israël ko je suis vraiment le messager d'Allah tena ne isa ala ka kirai envoyé à vous kati ou ban Israël ko ma ban Israël ko de kodo confirmateur de ce qui dans la Torah kana nyafole ka awé mime tawreta la ani injila meme kitabu jigle et antérieur à moi ne confessa et annonciateur qui est domina deux messagers nous écrits à venir au bout de notre prophète dont le nom sera Ahmed non à toi Ahmed puis quand ceci vint à eux avec des preuves évidentes il dira c'est là une magie manifeste à quoi nous mamadou nana au bout de baola nga obulen dalul bale o tna ale isa so abada qur'ane yo fo biblu ya wala nazara ya sebe ahmed sanfe ko o qur'ane ka bo tafsir ke duguma tafsir la ako ahmed en arabe est presque la même signification que Mohamed. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les Coran. Ça désigne la même personne, le prophète de l'islam. Ako Ahmedi, ani Mohamedi, Arabukana ko be kelengwe tengeleno. Ko de la, Kurane ba fo Mohamedi, yorodola ba fo Ahmedi, ka be kamet kelema, le prophète de l'islam. Islamo gakira ala ma dewolo dema ala wolo wala ti fawlo ati wolo ke ala ka sanu ma ama damne ni allah ta'ala ko bargamay lui ne égal à lui ala foi ni ala min de kele nyokodo ani foi bonne nyombe ala le fam bonne nyombe abada foi il faut fanda ko koloka ala ino bonne nyombe abada ega mire fonfeye ala no bonne nyove abara lille galandi ala go tugoni abi fonfe no ko haklibo ye mirila ne ala bondo fe o bonde ne ala surat ikhlas ala kelibanje sura abokono madam amanga kala damle ni Allah Ta'ala to bagamay alami le créateur alami dani masay ala dani masay dara ala dani masay ñoo foko février le créateur de la terre et des cieux et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Mohammed dani kebado mais ayada akanu nyoka manoe Muhammadu islamu kakira ala hine ulade namore badu louange à Allah tanoube alay le défenseur de ceux qui ont la foi Allah Ta'ala minya ala dana baw zukun koloshi baye abi ala dana baw zukun kuro ka koloshi ka jandola de chendra. Le défenseur de ceux qui ont la foi. Donc, il les fait sortir des ténèbres à la lumière. Mais Allah Ta'ala bi boni aw ala ténèbres zouye dibila kanani aw yele la. Nabi kana kunu ka fili mi mo bla kana oba aw gla
kan la yele sraka ni ken sraka ne ken sraka ala wallahi ya fatu ya ke ana la falo les défenseurs de ceux qui ont la foi amabane quand à ceux qui ne croient pas minumad Allah no kafiri we munafiqu jijugo saw ils ont pour défenseurs des tagui qui les fait sortir de la lumière aux ténèbres ako minu nande ala la nolu ma son ala ko la ko yu dusukun tane ala bolo ne tu kolosi olu ga dusukun kolosi de gine shetane fe no e boliti we ona nyonaw o shetane bu dusukun kolosi ne ala te obi munge obi bonu yele la kana nu dibila inshallah. Voilà les gens du feu. Quand nous disons où ils demeurent éternellement. Nous, de la jarre, on a beaucoup de lait. Aslano, des camarades, où ils demeurent éternellement. Quand nous, de la jarre, on a beaucoup de lait. Alors, quand tu vois, Dieu dit dans le Saint-Courant, alors qu'on est seulement courant. Si vous aimez vraiment Allah, suivez-moi. Non, ben Allah ou Ta'ala fait tiens la ayet wumbo. Mounage, Allah vous aimera. Nere Allah ou Ta'ala dit qu'il a fait. Alors, et vous pardonnera. Miyafa auma, vos péchés à la car Allah est pardonneur et miséricordieux. Ne Allah y a pas masay, ani hina masay. Allah ko. Marew, ni kedre namuroy. Que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Paix et salut soient sur lui. Le premier et le dernier prophète du monde. Venant de Maga et de Médine, les fils d'Abdullahi et de Aminata, le prophète qui a descend un nom différent, celui qui n'a jamais fait de péché, le beau-père d'Aliou, le grand-père d'Hassan al-Hussein, Mohamed qui fit prophétiser le 17 du mois de Ramadan à l'âge de 40 ans, le Coran et les prophètes à qui le Coran a été révélé. Madame, Ami Salli Kraka, Noé Mohamedoué, sallallahu ta'ala alayhi wa sallim. Ami Salli Kraka, Noé Krapolo, Ane Kralaba, le premier prophète, Krapolo, et le dernier prophète du monde, Kralaba, du Kholoka. Venant de Maga, Mimwala Maga, et de Médine, Mednakado, Magangani Madnakado, Kurechi na Chimikodo, les fils d'Abdullahi, Abdullahi de et de Aminata, Ani Aminata de Abdullahi, Abdulmutlib Denge de, Ode Mamadou Koy, Aminata binti Wahabi, Wahabu Demuso Aminat Denge, Mamadou Kodo. Les prophètes qui a descend un nom différent. Kira menye togo kemen fula ani togo kele zoro a shiri shite keleye o kira sonoma kudu. Mohamed kudu. Celui qui n'a jamais fait de péché, kira mima jumu fouike a bangé ni asayate. Mohamed sonoma kudu. Les beaux-pères d'Aliou. Ali Brangue, ana koraga kudu. Sinan tomo Brangue kudu. Sinan le les grands-pères de El Hassan ou El Hussein. Hassani, Ani Husseini Moukès Sanouma Kodo, à toi et Mohamed. Mohamed qui fit prophétiser, qui a créé le 17 du mois de Ramadan, à l'âge de 40 ans. Le prophète à qui le Coran a été révélé. Coran digna Keminga, Otoye Mohamedou, Aminata de Mohamedou, Abdoulaye de Mohamedou, Magangaw de Mohamedou, Madnekaw de Mohamedou,
kira fola muhammadu kira laba muhammadu kira wara fe chemi ngo muhammadu chemi jini gara nema onga muhammadu chemi ye datule dale muhammadu chemi ye dole bokana ka muhammadu chemi ye cheke ka chende muhammadu el ahlul baytu fa ahmadu ummoke ami sali au créateur maka il y aura point d'autres prophètes après lui kira wara te o muhammadu ngofe abana ha dallo mais Dieu dit dans le Saint Coran alors qu'au Coran là aujourd'hui j'ai parachevé pour vous votre religion et j'agrée l'islam comme une religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la paix sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Surat El-Maïda, verset 3. Qui dit non, prends le Coran. Alors qu'aujourd'hui, mais Allah j'ai parachevé pour vous votre religion. Mais Allah ta'ala d'afali que aouye aga dinena. Noé islamé. Et j'agrée l'islam. Mais Allah ta'ala islamé que dîner mimé ni bateau ka traka mamre. Au Corée, dîner wala keba kali ebe fula. Ange. Dîner wala keba Allah ko sera pas agré. Et les pratiquants de ces tariq au Sasra Minebo seront les perdants à l'au-delà. Au lieu de dire, mais d'où Jalala, mon bon nom, on est. Awa kana mbone. Malon, le père des orphelins, maman kono, y est médium fa. On est là, alors qu'au Coran, on a bien dit dans le Saint-Coran, ceux qui mangent injustement les biens des orphelins ne font que manger le feu de l'enfer dans leur ventre. Ils brûleront bientôt dans les flammes de l'enfer. Surat des femmes, verset 10. Alors, vous voyez, à quoi Mohamed yetmedde ngana bolo du galoka digeniaka ko lu biga tasma de dun ka tu korobara la o dumaga nunu mina jeni so ni jana tasma menena brr sama dugi to wadi mari dugay bolo to wajme dawal dugay e bolo to wajme ya rabbi ala ka keneme. Mais il y a des gens qui disent que Jésus-Christ reviendra. Or, c'est dit dans le Saint-Coran, Allah y'a fait Coranena, Kawala, Mobe, Kodine Jafara, Kadi, Kira Muhammad Mako Blakana. Alors, encore, la religion accepté par Allah est certes l'islam. Toute autre pratiquée sera point agréée et ces pratiquants seront parmi les perdants à l'au-delà. Directement, Janmokro. Ahora, Otiwi. Allah Kaumeja. Anzole Kobe Kiraka, Anas Sodumastanmo en plus, les salutations et les remerciements secours vers notre maître, notre ami, notre père, prêcheur international, le guide spirituel des croyants, les fils de Mohamed Manan Aïdara et de Aïcha Traoré, venant de Tamani, mais habitent à Bamako, Bangwani, Djangnebougou, près de la colline, qui s'appelle El Hajj, Asseïd, Echek Sherif, Ousmane, Madani Aïdara. Ah, n'importe quoi. Ni morijugu sortu billahi bu sortu mais uti balobele no te kala to jiya kono ko malole mu fondere c'est nal ko to woni ako el ahlul baytu mam yeklongu lay tachena ako tachene ala ki daye mo minye kala mo yo glegi ta ko be kala kiyanga sirifu nye kroko e tachie sabu kala mo yo faye oludi el ahlul baytu
kira ko jodi le prophète Mohammed paix et salut sur lui dit dans ses hadiths j'ai nommé Ali le fils d'Abu Talib comme chef et Dieu l'a nommé comme chef et vous qui accepterez que moi Mohammed je suis votre chef Ali est aussi votre chef hadith le sharif wani Muhammadu ne asal la galibi kan yamaye wa ala ya da kan yamaye milun nan ne kira kan yamaye la Ali kan yamaye hadi jore gagala hukuma mada adun jumulbe la ilaha illallah muhammad rasulullah no e minira anga tugula anga toko no kara anta ko bisro ya rabbi ala kan sa hudam mario namoro aidra na demaya belede le fole ko fe ko dugo ku ye ka dugo ni no fe ala ko qur'ana lo anja ala tanube allah taala qui nous a créé ala mi aunda mais pour une raison précise dalu gelena kungelemala car c'est dit dans les saints Coran sabla Allah Ta'ala quoi ka kitabula je n'ai créé les djinns et les hommes ne Allah Ta'ala et djinns da ane adamadou que pour qu'il m'adore wala sa akamatu tawsir gala wala ala pa pe faible ala batoli ane Allah Ta'ala la batoli ala ko chawseli shun jagadi hiji kana sekere osma oy ala bato do mais ala ko jena dabla oy ala bato ala ko shun dabla oy ala la batoli osma fanga danya ko kala jede ko ne Allah Ta'ala yawta akana mbat maintenant mon gars pour ce faire voilà ça quand on va noya il nous a envoyé 313 prophètes et ay kira keme sabani san fabade ci ama batoyi kande gola et 124 000 messagers ani nabima ba kemel ba mo pour que kande ge ala batullah ani ala la batullah parmi lesquels il a indiqué le prophète Mohammed. Mamadou kila nunu inchallah aye Mamadou de ira sallallahu alayhi wa sallam le prophète de l'islam islamo ka quoi le islamo ka quoi abatoli raison pour laquelle Dieu dit au de la Allah Qur'ana oh vous qui avez crié au munundara Allah kaso Allah ne levez pas vos voix au-dessus de la voix du prophète Mohammed. Aw kana pere kira kuna aw manga kara yele kira manga ne savela che abara alors n'ose pas le temps lui parlant ni lui fait kana son goke abara comme vous osez les uns et les autres aw bi minge aw yero la ka pere nyona kasega wala yon dege otuma ga paraga nyona kulenga ni sebela ko akana sabada ko ke kala sinon vos yeux deviendra vain nayoke ko ka tablu akabaro bibbi akabaro biche aga yo be ke fuut ja nyebe ko la de nyebe ko la otuma o créer munu indexé no e el ahlu baytu wa shirifu dormi so ki comparé no lo de parcelle ala tiko nga dongo donga mo bi nenia mel ko ne foti wala wa ne rajula ka neni telila ka neni misir kono ka neni kusbala ka neni juralla ka neni nituga ka neni nimanka mo watimo dawle kolli mali est un pays islamique 95% musulmans of ma dobu to yawa ga ka watimo ka aga klane to ni daga aslamu ayat go doninge asal le galibi eno ali amogo be bara mina ala kasira nyamulu amogo be bara mina ala kasira nyamulu amogo be bara mina ala kasira nyamulu ala kan sa hodam alhamdulillah watu ni ngundira awma wati bana komi mo woro be munu ngagele ku sake
tuma wati min dira ama inshallah ni wati bane mi dugo kanya ka dugo nyina fe ndere ko min labe alhamdulillah masaka doyeble ka so do wati na toye o ngana jara alay kando ni sigi konna na inshallah na jara alay am nyon soro ni sigi la ya mo ni ala fe na jara alay hali bi ala kan sa ko dama ame sara mi dugo ko le ngo kala ka dona te ame min ni dugo ko ko ka ala ko dama kirame abono kama sigire mbuya kama bijaye mustafa sallallahu alaihi wasallam aw balma keddo ana denga naga kalande no ani sangare malikona ya bama ko ya yima jo kala bolna assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anti akko ma jola dine barala ali kamale dine barala ali kamale kama Allah be adangi shi dane to Roma ngi solige kira ba mamaduga e barala ali kamale ali sangale mafega kumaila muri gaja mafega kumaila sharifu kanu bagodo haydara kala ni mangodo anzaru ali goro ali sangare mafega ko maila ko bawdige dugu ma ko kante ko ba ufana manja na ni mingera dugu ma ko koka kala ndingono tumo wale yade ali sangare mafega ko maila dine barala ali kamalenye Nigame Ali Joma Daramani Dinge Bawade Ali Sare Ikuro Majonela Bagaja Ulode Aliyu Mafega Kumaila Batida Urubalide Aliyu Fatumada Sangarede Aliyu Alija Mafega Kumaila Udine barala Ali kamalu Ali usalare Nubete kuloshi mori bejagodo Mufega kumailata Sabula ikanubado wililata Agora abijan dugubono Abija abogo dugubono Agwaye enterimetila Kobini nyeda alijandeka Igale nyeda seidi sharifunga Damaya yorotani la panindeko Bajikene panikudu Sabunyuma ifide inkudu Alede sila meya nyeda dama Sherifu haidaba Anana aliyuko Osorola mugedebe Osorola igadine baradebe Kamalenu